o bana famiye silamo kuma nga boli minga odo no balila fanga fe fanga ma balide wa mina tifo ko ko sen mo koy bi wallahi ami tifuye ay hagato abina fo ala ko ga fo ala ko nga fo wa ala ko nga fo kuna ma fo ko ba mine o ma ya sigi mina fo ala ka batum ne o sega mbadu ni yasro digo kokunde pabi ko ngumi dogo de kendewa o digo sona ga songa baka ni di alama ka josra mo nye kana pabi ko ga jeni seyani febe menyo jama wele bali ko jira ko fanga ku ye wotele ke ko mo fla drone de kuma ko go zan biro kono ko lu fla drone de afoko akake ko to ko aka nake es o mo saba es ni wote ke ka bawo wote ko do wa o kuma ka timu ko go ze mo ye andaru lafu bla anyefe mu tse ka jo islamo joro la tien ka kari warni na fole ko kata ka boy fili dobe kuma kono ka fo ko digo ka dimi ka bo akana dimi de digo be ka islamo fara nyonga ni nyami wallahi ma tambe tanna kere dafe ma tambe kuma bara kere dafe ne digo tabi islamo se ka fara nyonga o digo ti tade o goze mogo munu aka biro mogo nu beya ko mogo bura ko ka don ni worde mafu war mina de ni worde bu bali ka banga digo deme famo yorola nu ye worde mine ku ya ala jaba ka ala kira jaba ka islamo jaba wa nu ma wari yere mine ya ala jaba ka ala kira jaba ka islamo jaba ka islamo nyamo jaba fez mena ko dugole ndew ko ministre ko ga jo ko bina pese mo fo o kuma ire de fosoni ka be alfa le ko be ga pese amul tun le ko be ga pese ko se na ko ti ko be ga pese anyandu o pese la ko ti ga jamana kono kuma ko nga dona ni shweni e adone ko fama gunda kalama wa ugula kalama wa aya ayo kuma fame ugula kalama wa wallahi ni fanga ya don ko mama bina kude tankara ko kude tam kama se ka tanye mama kude tanke babe mle ka be ka fanga chen o mundela adona mo ko miliyaru mine ka biliyaru mine ari bi o metru mo se ka gun ko jamana barala uni fanga rete jedo mari gouvernement de islamo java président islamo java premier ministre islamo java député islamo java mali fanga islamo java anyanda ko alama anga fanga matele nazira ka do dakale ka bo dakale wallahi fanga kula mita ka banga jamana bi jokre abi fole ubanga kuma bala sega balide anga se mo kala ka ma febe dala se afomu fere ko nazira wa babane orambadu anjinu fura min ben nabi nasarna fir'auna ya ayuha allazina amanu la tattakhidhu yahuda wa nasara awliya ba'dhum awliya ba'din wanga tu yahuda nasara ko ulu da ma da yon tiri faransina amiri ko javon kana anga jamana famu san kaseka osmana kaseka jamana do mine osmana kaseka di udemma kanga jamana turu akunu anga jamana halaki okuma ni mifle ne me kwa imbado anga nyugo mine anga farafrali dabla anga ko kuma dabla onde fakelenye onde bakelenye wallahi nayo mine fanga foi te jie kono mimi seka ambali tendewa
dongo amna boli minge na balila mangaundeo ye bere jele kumina do ija mali mo te lutu ya fe te gini ya fe no kungala mun ye wor mine olu na malo mun ye wor di olu na malo o jamu ba mina bosa de yole kumbe dron paka wote ko ya ko se mo ka ta fora masaga javan doka ngomma bi maga kuma mine ka dara ka se ka swaga kuma mamdi java kege an salum be gaba kalo dona wuli ko ni gumra bena ko dole la ko ma dafa manga ma wuli wa sogodi an nyama ka ta arizona kam go bla arizona ni tawra ko jama ka bo nyama ka bo da ko jama ka bo jama bo ne sele ka ta wote ngana jo wote ka se ko o boli bali wallahi ministry jamana java wallahi ko sai biro islamu java digo andi java ambi say no wallahi ministry jamana java ko ganze biro islamu java hanu giye warjida an nyo fakana do kuma nga sona magu ya mene de ngalu buga an biga warde fakana do wallahi kuma nga sona o kuma anga tugo digo ko anga ke digo fe ala de kama ne digo jenna amba sama ga tile ga blaye ne digo jenna amba sama ga tile ga blaye ngana ma jenna ngana ko nwanga na kala ga tuwa ko ga fanga da mo do nga fanga yi amba do ala ka ni na ko nada jamana ala ga kishi ala ga jamana indanga ubenga ne juwa mina ala ga da ala ga shi kunai mama kibina jamana njo ala ki jo mama kibina jamana ngisi ala ki kisi mama kibina jamana sa ala ki isla ala tala jamana do halaki france ne américaine olay nu manga ne dugu le do uba jamana halaki ka bawo o be dama ko mal ko tie yere la ko mali ko barga be malla de ne tala kita ka kirjiye do tube kirjen ko lema ko jiye ku ye ka de mele ga jiye ko no ko islama bin sabati farafuna ko jango mali ko mali ko ni ko islama bin sabati malla mali juwal be farajo kono usega duanga o ko no bitanga mataga osu ne na fule o yu fana ga fanga kama o yu fana bi faruka kaonga dine ke kana ga horonya ke ko gini ya ko lutiya anda fetini anda febi jamana mataga ka do ko tete maliye kwaye tile ayesta ngangela de premier ministre ka do kwa tete maliye debito ka ku tete maliye kwambe tete maliye na tara shirajma ga mi tugu ko nu go poti am ko tora nganu kumina nobla nga dina kwandigi alay kwandigi qur'ane kwandigi islamu ko fara nyongai okuma awni aw alaga ambe kuna ala majara okuma yemmi ko kuna hagni sune de ka fo ko angana bo kubna ale wuta mu lege worna wuta mu lege biya daga lege wa mo java de do agana so le na sega tienbu ye ayan wulanga tienbu ye ne biro mo sega tire digo no fe ugota ka boy dimisani sama be amunu be ala fe amu biya digo no wani biro mugo sega joga tienfo jamana famo ye digo no fe ko biro mugo daga demisoni ka taka boy ko dimisani sama be amunu be ala fe dimisani sama amunu be ala fe o ma dinete slonge anda ko dogora anda ko fofena na wisefena aya fa do ado ko so na aya ro ina ka fa bana ne se ya do angor to ko ko ando le ka fama sa flo ala ka bato me yani ga yema na andu sabali ambe muyu ne ala suna ka tlaga do funa ga jamana e anga jamana ala ma kishira nimbe ba jira aw na ko barga be mallade wallahi barga be mallade mama ifarti mallay magosa mama ifarti ko fanga de bira kibi mali java ala bi magosa a jama'a rami anna da mabo wallahi yere jama'a da anna da nan ma mama ifarti mali la muka gare dai famo wallahi iga fanga de magosa mai da jama'a tuwa jama'a sade o morbo keta amame bajili ma fo do tara de aya fo be ame ko muro keta mu ya do papier ko no
ko ni maa min yɛrɛ lutira Mali papiye kɔnɔ ko i b'i si kaso kan a ma fɔ wa ɔ jeni y'a ta ka bɔ a kɔnɔ ɔ n k'a fɔ Mali faamaw ye janfan dɔ a ju de ye nin mun y'a ta ka bɔ a kɔnɔ Modibo Keyita kun ye kuranɛ kalan a kun ye hadisa kalan wa nka adamadenya yɛrɛ kolokolo kojugu ni maa min yɛrɛ lutira k'i b'i si kaso kan ni san 20 i b'o kɛ force baara la silamɛw anw kana ŋɔn dɔgɔ ye o tuma na diɲɛ jamu bɛɛ d'an yɛrɛ la ka diɲɛ silamɛya bɛɛ fɔ an ka tila ka t'o ta ka bɔ a kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o Faransi nɔgɔlen seliji bali ninnu ka hakilila de do koyi wa a ti dɔ ye dɛ ko k'a fɔ Faransi dɛmɛbaaw ye yahudiya mɔdenw nasara mɔdenw ko Mali de ye Mali ye Ala de ye Mali kalifa aw na k'a k'anw faso ye ko an ka diinɛ baara k'a kɔnɔ an ka misiriw don a kɔnɔ kini ka se lahara jɔ dɔ ma ko Mali tɛ Faransi ye ko Faransi ka taa ka bɔ an dara k'u y'an tɔɲɔ u y'an ka jamana ci k'an ka jamana ci ka tila k'a ci foyi maa ci Faransi ni jamana gouvernement ani jamana politique mɔgɔ olu ye jamana ci nka an y'an dafa Ala ma Ala de ye masa ye Ala ka tiɲɛtigi Ala m'a dɛmɛ na Ala ka ɲinɛ aw bɛɛ laban ɲɛ Ala k'an ka diɲɛ Ala ka lahara dilan kunnandi Ala m'an dira an bɛɛ ma o la n bɛna ko kelen fara ka se ka kuma jɔ an ka Diko an bɛ dugawu k'a ye a y'a mɛn yan silamɛw ko hasidiya dabila hasidiya man ɲi bolominɛ ko tɛ bolodimi ko tɛ jamakulu wɛrɛ k'i bere kɛrɛfɛ ka kɛ nafigiya ye ko wabi wale don k'a zuru da furata o ye kalo ye dɛ o ye jamakulu nafigiw de ye wabiya ko tɛ dɛ sunna ko tɛ fɛn ko tɛ an ka diinɛ wallahi n'an y'an sigi n'u ye jiri ju tigɛ an bɛ bɛn an bɛɛ ka ye Ala kana bɛn kan o tuma na an ka jɛ an ka dugawu ka Diko ye a bɛ jɔyɔrɔ min na Ala ka barika don a la a bɛ jɔyɔrɔ min na Ala ka barika don a la Ala ka barika don a la Ala ka sijiya d'an ma Ala ka kɛnɛya d'an ma denmisɛnnin caman bɛ min ye Diko ɲɔgɔnnaw ye Ala k'o caman wuli ni tiɲɛ ye o denmisɛn caman bɛ Ala k'o wuli ni tiɲɛ ye an ka jamana in Ala kana ala maa sɛbɛyara n'o tɛ an mago bɛ min na nafigiw se ka ban nɔfɛ nka o tɛ s'an na jamana Ala ka barika don a la البدر علينا من ثنيات الوداع ayre mun sabla silamɛ bɛ kɔrɔta don min na bi y'a don dɔ ye an ka diinɛ Ala ma kɔrɔtara diinɛ Ala ka kɔrɔta Ala ka barika don an bɛɛ la an mɔgɔ nana yan an bɛna baraji Ala ma bilala Ala kɛlen ka sabɔ ka baraji nɔ na Ala ma ɲɔgɔnna dira an ma an kana kɛlɛ kɛ an kana woyo kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka dugawu kɛ an yɛrɛ kun ye an ka ɲuman n'an ka diinɛ Ala ma dɔra Ala ka barika don a la alikuranɛ kama sallallahu Muhammad an bugu ne fila fɔ an bɛna kuma segin kuma bɔ ma n ka kuma kun dɔwɛrɛ tɛ n balima ninnu bɛ baro la an bɛ sigilen Mamudu Diko ka du kɔnɔ an bɛ ka baro lamɛn ɲɛmaa minnu bɛ yen u ko ma Mayiga mɔgɔw bɛ to ka kuma caman fɔ u bɛ kuma mun kan Buye ka politique ne ko e tɛ taa ɲɛfɔ Buye ka politique mun de y'a dɔn politique la taga i k'a ɲɛfɔ maaw ka faamuyali sɔrɔ kun jumɛn na Buye sen donna politique la a si tɛmɛna san 70 kan a y'o bɛɛ kɛ a daba dɔ politique la munna nin waati in na a wulila ka don politique la wuli i ka taa jama la faamuya o la a bɛ yafa ma nin de ye sababu ye min b'a to n bɛ farinya ka na micro ta ka ɲɛsin aw ma ko n bɛ kuma sinon anw tɛ kuma ni yamaruya tɛ dɛ n bɛ yafa ɲini aw bolo an fa Muhamadu Tekne n'an b'a fɔ a ma ko Buye min y'a ladon politique la diinɛ ko don diinɛ ko de y'a ladon politique la a ma don ko politique diya don a ma don k'a bɛ tɔgɔ ɲini a ma don k'a bɛ jɔyɔrɔ ɲini a ma don k'a bɛ nafa ɲini a donna k'a bɛ don pour que minnu bɛna kɛ politiciens ye u bɛ n'u janto diinɛ na nin de ye kun ye mun ye Buye ladon politique la
a daminɛna an hakili b'a la ni condamnation à mort ye ani n'u ko ko an ka den musoman ninnu ka taliji tacogo kumaw o de ye kun fɔlɔ ye min ye fu ye nati k'a da don an ka nin ko ninnu na sinon a da t'a la association fara ɲɔgɔn kan ani fɛn fu ye t'a la a nan'o la a ma hali san bɔ u nana code de la famille nati a ka o wele kan Mamudu Diko min ni an nana bara ale de ye sababu ye a dɔw ka bu ye wele k'a la nati chaîne kan code de la famille nalen a wulila k'a jɔ a kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na k'a kɛlɛ kɛ fo a y'a madara nka bu ye b'a kalama fɛn de don a madalen don u ka ŋaniya b'u bolo u bɛna na bɔ don janya o janya don dɔw bɛna bɔ donc pour que n'u bɛna bɔ a ka sɔrɔ ale ka maa bɛ yen nin de y'a to a y'a sen don politique la pour que a ka mɔgɔ sugandi min bɛna janto diinɛ na o jantoli kɔnɔna na an bɛɛ b'a kalama o labanna cogo minnu na k'u ye ta ye diinɛ ko de ye o ani jamana ka kisi jamana in ye juma ye Mali Buye bɛ Mali sɔrɔ ni mun ye a b'a sɔrɔ ni a wolofa ye a fa Alakira sallallahu alaihi wa sallam mɔden don a y'o sɔrɔ ni a fa ye Muhammed o fana y'a sɔrɔ n'a fa ye Seydina Omar ale de bɔra Saheli ka na jamana in kɔnɔ waliju don kadiriya de don dɔnnikɛlaba don a y'a dɔn k'a fɔ ale ka nin den min ye Muhammed ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka tiɲɛ taaba den bɛ kɛ ni tali ka kɛ min na o taaba de ye nin ye a bɛ bange Mali de kɔnɔ a bɛna bange yɔrɔ jumɛn Kanbasako o bɛ Segu mara dilan Mali cɛmancɛ a kana den lasigi ye ale Seydina Omar a ka baara kɛ a denkɛ Muhammed ye ko min bɛna b'a la o barika kosɔn ale bɛ baara k'a ye o ye ladala baara ye wa n ko fa de bɛ den de bɛ baara kɛ fa ye nka Sheikh Ahmed Rahimahullah fa a mɔkɛ ye baara k'a ye k'a lasigi ko Ala ka gundo bɛna bange yan de i sigi fa kana Seydina Omar de ye baara kɛ Muhammed ye Sheikh Ahmed Rahimahullah kosɔn o bangena jamana min kɔnɔ Ala de ma sugandi ni k'o jamana ye wa Ala de ma o jamana in sugandi ko nin ka na a joli min n'a bɛ boli ka bɔ Madina ka na Fes ka na yen su tigɛ ka tila ka boli ka na Tikit o de ka na boli ka na bange Mali kɔnɔ ni tɛ Ala ka ko ye wa o Mali ni ko y'o sɔrɔ fu ye k'a sigi k'a bolo ko jamana in nin ko b'o sɔrɔ ale bɛ manto o tɛ kɛ o tɛ se ka kɛ bu ye sen don kun politique la nin don nka aw k'a dɔn bu ye nin sɔrɔ tiɲɛ na a y'a sɔrɔ a fa la a fa ni tubabu b'a wele a tɛ na ko Noël bɛ ou bien Pâques bɛ a bɛ taa faamaw bara a bɛ dugawu kɛ ou bien a bɛ non ayi a bɛ wele a bɛ na fo tubabu laban kama anw tɛ e ye fo n'an y'i wele a ko ne t'aw ka kow kalama o ale tɛ taa ka taa a yɛrɛ ma susu fanga na o Buye de bɛ na o kɛ wa Buye t'o kɛ ni Buye ye fanga sigi a y'i lasigi diinɛ de kama ni banna o ma a b'i kɛlɛ nin kuma minnu bɛ yen o mɔgɔw bɛ yen minnu yamaruyalen don u bɛ na a ka ci lase ni Ala sɔnna olu bɛ na u bɛ na Buye ye kuma min don u da u bɛ na o kuma lase aw ma ni Ala sɔnna aw bɛ yafa n ma faamuyali tun don k'a di ni fili bɛ kuma na aw k'a dɔn ne de ka fili don n b'a yafa ɲini a bɛɛ lajɛlen bolo assalamu alaikum. Ayiwa aw bɛɛ sigilen don ka min makɔnɔ kuma ɲɛbilaw mɛnnen kɔfɛ an bɛna kuma di sirifukuntigi Buye a ye maa min yamaruya a ka kuma tɔgɔ la o de bɛna kuma lase kuma min bɔra sirifukuntigi bara n'o ye Buye. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله جميعا وأعذرني شخصيا على الاتصال لأنني آتي من سبق Buye بلغه أن أخونا محمود ديكو سره كثيرا
وقوف الزاوية وسلام من شيخنا رحمه الله إلى جانبه، ولوحظ منه ذلك الإخبار وذلك التقدير، والتلاميذ بدورهم سرهم ما سره وعوم فيهم استكباره بموتهم، فطلبوا من بويا الإذن بأن يأتوه ليبادلوا نفس الشعور وليعربوا له عن امتنانهم وتقديرهم لذلك الموقف. بويا أيضا بدوره أراد أن يشاركهم ذلك، وأرسل كلمته هذه وهي السلام عليكم ورحمة الله، يده في يد كل مسلم في هذا البلد، قلبه معكم يشد على أياديكم، نحن جسم واحد يتداعى بعضه لبعض، يألم بعضه لبعض في هذا الوطن الغالي. السيد محمود ديكو والإخوة جميعا ويقول لكم السلام، ويخبركم بأن الموقف السياسي وهذا الموقف الذي نحن فيه معادلتان متغايرتان. فالموقف السياسي يتطلب منا أن نعارضه في السياق المتاح الديمقراطي. نحن ضد النظام، نحب التغيير لصالح البلد، ولكننا لا نشاغب في ذلك ولا ندخل مدخل الشغب. لكن ما نحن فيه الآن عكس ذلك، نحن أمام زوبعة تمس ديننا، تمس قيمنا، تمس تراثنا الإسلامي. في هذه النقطة لا مساومة، في هذه النقطة لا مساومة، لأن السبب الذي دعانا أولا لخوض السياسة وللمشاركة في اختيار من يقود هذا البلد هو الوازع الديني، هو تلك المدونة المشينة التي أريد لها أن تفرض على هذا الشعب الذي لا يريدها لا بمسلمه ولا بمسيحيه. وهنا أتت طامة أخرى، وهي بدلا من القرارات التي كانت تدرج أو يراد لها أن تدرج في سياق مدونة الأحوال الشخصية، صارت تغزو الأجيال المقبلة. أريد لها الآن أن تدرج في المقرر الدراسي لكي ترسخ في الأذهان ولكي تربي جيلا منحلا مبتعدا عن المثل والأخلاق الإسلامية. في هذا الموقف نقول لا، نقول لا، نقول لا، ولو كلف ذلك الدم، فإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، وإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. عندما يمس الدين، عندما تمس المثل الدينية، فيا موت زر إن الحياة مريرة، ويا نفس جدي إن سيرك هذه. لا مساومة إطلاقا في تراثنا الإسلامي وفي مقوماتنا الإسلامية وفي قيمنا ومثلنا الإسلامية. والسلام عليكم ورحمة الله. اسمحوا لي أريد أن أترجم الكلمة بالجمبارية. سمح لي. والله طيلة سمبرايزي والله. تفضل. سمبرا. بوي يسلم على جماعة كاملة. جماعة بابا من يبوي كشيكال لا تأوما أرابكانا. أمنا أبايا لما أوي بمانغانا. بوي اسمع من محمود ديكو تمونك عنده الإسلام يدوبه معاه في موقف هذا اللي يوقف. أكو بوي يا ميكا فو كلانديو نوليلا بوجسري محمود ديكو يه كتوباكو أكاني لاجينينا أكو بوي كو وديارا يكوسبه. أو الإسلام يطلبوا من بوي لازم إنهم ذا اللي قرر محمود منهم ليجوهم اللي نعتل إنه هو قار فيهم من. Ako kalande wa uya ira ka ko we Muhammad Diko ko min koina otma uka waleya ka useta kana Muhammad Diko yoro kana ira la ka ko abe hakilina minna uba no fe ula ode ante kunya
قال مبويا والله هو ملي لا يشارك بكلمة يمشيها رسالة ملي أقول إن كله بوي كو تيكاون بي عليه ربو تيكاون كركرة كو تي لا تي محمد جيبوما يقول جميع المسلمين أقول بوي كو محمد جيبو كافو سلام الجماعة بلا جلية إن موقفنا في السياسة أن ضد النظام والله أن نبقى يتغير هذا حق هذا وحده أقول كايرا محمد جيبو را كافو أمي ولي كجولا politiki mɔgɔw jogo ka wuli u du kɛlɛli la u jogow nɔfɛ u k'u jogow ɲɛ o wulikajɔ kɛlɛw u tun b'o la o ye kɛlɛ dɔ ye o ye fanga dɔ ye fanga kɛlɛli sariya y'a jɛnna ni min ye politique kunda démocratie la ale b'o la a ko sariya jɛnna ni min ye k'a kɛ démocratie kɔnɔ o y'a dama kɛlɛ a ko y'a dama kɛlɛ ye a jɛnnen ninnu ye o kɛ k'a sɔrɔ banjanbilaya t'a la o bɛ kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni banjanbilaya ye يا غير ذا اللي احنا فيه ضرب a ko an bɛ min na sisan ما هو كذا a ko ani politiki ta tɛ kelen ye اخبار السياسه ما لنا مضايقين في اخبارها a ko politiki an tɛ wuli k'u kɛlɛ ما لنا معدين المشاكل k'a fɔ an bɛ wuli ka problème de se ka bɔ i n'a fɔ ka bɔ ka yɔrɔw kari ka bɔ ka fɛnw tiɲɛ ka bɔ ka bitigiw kari ko an tɛ politiki mɔgɔw fɛ o tɛ nin t'o ye يا غير ذا الامر امر الدين a ko min ye diina ye ni se kɛra diina ma حد هم يعدل فيه شيء كيف هذا فينا a ko ni maa min b'a fɛ ka waleya ta ka nin waleya cɛjugu min filɛ nin ye n'u y'a ta ni maa min b'a fɛ k'o ta k'o ɲɛsin an silamɛw ma ما هو لا يعدل مازال مسلم حي ابدا a ko o tigilamɔgɔ k'a dɔn ka silamɛw ni tobila n'u ta y'u ni ye a tɛ waleya kan abada هذا a ko nin ما نجاح دينه a ko dogo tɛ nin na لان ملف دينه musalaha t'a la جاي من فوق nin bɛ bɔ kɛnɛ kan sanfɛ bɛɛ ka nin mɛn الى يرس حق الدين ni se kɛra diina ma ما في حد حيدونه o tuma silamɛw n'a bɛ boli an kan a bɛ sɔrɔ an bɛɛ sara k'an ban u b'a boli k'an min to a la a tɛ kɛ هذا a ko nin ما دامت الجماعه فيه كامله a ko ni jamakulu بويا فيه bɛɛ ma wuli nin na buye wulilen don a la الى قاعد كامل عنه a ko ni jamakulu bɛɛ yɛrɛ y'i sigi k'i sen bɔ nin na هو ما ولا يدري a k'ale buye t'a sigi ما ولا يدري a k'a t'a sigi ما ولا يدري a t'a dabila السلام عليكم o tuma kuma min tun bɛ yen k'a lase silamɛw ma buye ka cogoya la faamaw nɔfɛ a ko ale buye k'i da don politiki la a sɔrɔla ni ɲɔgɔn de fɛ n'o tɛ ale tɛ politiki mɔgɔ ye kɔdila fami nalen de ale y'i da don a la wa a siranna min ye o ɲɔgɔn dɔ de n'a dɔ filɛ n tɛ karisa fɛ o bɛ musalaha politiki mɔgɔw a ko ni min bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ i tɛ fanga fɛ i tɛ yɔrɔ kari i tɛ kabakuru fili i tɛ mɔgɔ neni i tɛ tiɲɛni kɛ ale bɛ i nɔfɛ o la o y'a musalalama ye nka ni se kɛra diina ma i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw daden t'o la musala t'a la an ka k'a dɔn k'a fɔ ale ni bɛɛ wulila ale wulilen don ni bɛɛ k'i sigi ale wulilen don o kɛlɛ a b'a kɛ n'a ka wari ye a b'a kɛ n'a ka nafolow ye a b'a kɛ n'a ka jama ye a b'a kɛ n'a ni ye a tɛ boli an kan fo ka taa dugukolo meleke o tɛ kɛ k'a ni jɔ a ne ye foyi ka ci ye k'a sɔrɔ a kɛ tɔ bɛ nin ka sala la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بويا كاتيكان أدونا بابو للزهدة أياف عرب غنى شغل السنفرايا أبو بابنا كان على دنيني بابنا نياتي على دنيني بابنا كان ياتي إيه سرعاتي بويا ko naatu ñaado ka ko dimaji don rakontru naatu be ketaje kaade yene tumbena ubi abaka kalandende ate fo mati ko aka kalandende na bena buye ko ka fo mahmudi ko e ka ba fo
abako kadaka kako ni ndo shei ni amamara siramma to ayamara tamagina to ayamara ayala bokerma ama aslano jafa ama mariyo jafa o ko ni de mahmoud tikoye akado ka fo ale ba no fe négociation sitala ni kabla de dron akabla ka système chama ka fo anya nyongri ayo ka do je no daje nyongri ay otala président Gabo Kelma aka premier ministre Gabo Kelma ka fo anya ni bla jambe kenai ki de ta fuye ma wala ta fuye min ye tenda Gabo Kelma ana sele kulu dema ka fo ma ni officiellement anya bla be jena ino te te jeni foje odo ala tawoza akoka de nyimba dafe amba fe mahmuti ko fana ko makene fo ma sido amba fe ka fo buye ka fo ni million nani ni oba ale ni kumabo sete ka ni ma aga kala ndo mali ko na de million nani ni ko bo nu be sara de karate ka magale la au nyimba dafe amba fo mahmuti ko ye akinya majaki basi atete kama million buye ka jama million nani abako fe ngane bona aslame be ba ko fe jambe tigi be ba ko fe mali aslame jamana yi jambe jamana do be bu ko fe ni wale na ni ala sonna an tigi buka abuko assalamu alaikum aywa anda ala tanu ka ala barkada ambela jere shi buku tigi buye aga kumakan anaka joro ni koina ka dine la pata ka dambe la pata ka te mamudi ko la pata jora joro mina lamya amena fadi a Sheikh Mahmoud ko yerema na dia Sheikh Mahmoud ko ma amu be kana me radio dambe radio nyata amu be kana me radio la umma mi mate ka ko palela wode bebe na lase au mati ni Allah taala sonama ala je ma Sheikh Mahmoud ko la me ni Allah taala inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نعم ولو كره الكافرون ولو كره المنافقون ولو كره المجاحدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلامو أمي على السن كبركة علي ألمني نالدكو والدي على كرشي صلى الله عليه وسلم نكنا ديني نكنا ديني على من الله دوتا على كراي كافون ديني بقرطة هل نو غير كافروي هل نا غير نافقوي هل نا غير بامبزوي. أما صلي على محمد صلى الله عليه وسلم أنا صور بنجسني موت أنا جنوني موت كتلك أوفو أسلمو كأوفو كتلك أوفو أي ربلا جنن تغلا كفوليك ترنجره كأنيشي أنغرا محمد كأنيشي anga shirfuma ka nyashi anya muhamma ashrafu surafa. نعم عشرة الشرفاء الشيخ محمد أحمد حماه الله الشريف. فلا غرض عليك فوقع لني بدينا يدخل ومغان غبلا مالا فني ما من تادو أبورا جولي منا
foni ma min to an ngani jamana yi san kɛmɛ min n'an filɛ nin ye ka bɔ a kɔnɔ o san kɛmɛ in kɔnɔ cɛ t'a kɔnɔ maa min tɔɔrɔla k'a ɲani a ka diinɛ nɔfɛ komi Sheikh Hamdullah a taara ko a taara a ma k'a la ka ɲani ka tɔɔrɔ i ka diinɛ nɔfɛ komi ale tugu o ma k'a la o tuma ni b'u ye k'o k'ale ni bɛ diinɛ in da ele o y'a jamu de o y'a jamu de ye wallahi y'a jamu do n b'a fɔ kalandenw ye u ka foli se n karamɔgɔ ma ko ne ko a Haidara alsilamɛw an farala ɲɔgɔn kan yan an y'a kanu dimanche don alsilamɛw hakɛ ye min ye k'a d'u ma mankan wulila jamana kɔnɔ bɛɛ y'i ta fɔ a la min y'i dafa kuma in na k'a fɔ ala y'a latigɛ ne de ye silamɛw fana ka kumakɛla ye ne de y'u ka ciden ye ne de y'u ka baarakɛden ne y'a kanu an ni alisilamɛw ka ɲɔgɔn ye ko min kɛra k'a f'u ɲɛna ladiriya la n y'o de kanu ala y'a latigɛ a ka kɛ cogo min a kɛra ten n bɛ profiter fana ka fɛn dɔ ɲini jama fɛ ko gɛlɛn don nka n b'a ɲini aw fɛ nin ko min n'an y'a ɲini a ka kɛ a ma kɛ a kana faamu k'a fɔ ko ni minnu tun bɛ jɛ la janfantiw don ninnu don ne t'a faamu ten wa n t'a fɛ mɔgɔw k'a faamu ten a ye sabali san tan ɲina ne bɛ haut conseil présidentiel la ne n'o tigilamɔgɔw jɛra an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye kɔdu kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye kɛlɛ gɛlɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ko kelen na ko an ma ɲɔgɔn faamu o la hadamadenya tabiya la o bɛ bali ka kɛ wa mais a ka faamu ko dɔ bɛ yen a yɛrɛ ko ten bamananw ko fɛn dɔ ye Samba Jalakɛ Tari Hamadi de don a tɛ wɛrɛ tugu bɔ dɛ o tuma n b'a ɲini a fɛ a kana wɛrɛ in ci a ka kɛ yafabaw ye a k'a to anw ka kira de ko kullu bani adama khata wa khayrul khata'ina at-tawwabun hadamaden o hadamaden i bɛ talo i bɛ fili a bɛɛ tɛ ŋaniya juguya ye dɛ nka hadamadenya taalan don ne b'a ɲini maaw fɛ u ka kɛ yafaba ye an k'an balimaw ni an baarakɛɲɔgɔnw n'an silamɛɲɔgɔnw mago to an ka nin ko in nɔgɔya an kana kuma caya vraiment min ni o ye maaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye document in ye papier minnu bɔra ni Mali gouvernement responsable bɔra ka anw buruja k'an di burujabaw ma u k'an nɔgɔya u k'an nimi u ka kuma jugu fɔ an ma u k'an da lɛfɛ la comme o y'u ka baara kɔrɔ de ye o tɛ baasi ye o n'anw burujara ni anw burujara diinɛ kɔfɛ ne y'a fɔ aw ye n ko Sheikh Hamdullah Asharif
ma tɛ jamana in kɔnɔ ni san kɛmɛ tɛmɛnen na maa min tɔɔrɔla k'a degun a ka diinɛ nɔfɛ ka tɛmɛ Sheikh Hamawula olu min senna buguri ka fisa anw ye n'olu tɔɔrɔla anw ka tɔɔrɔ ye mun ye document in n bɛ min fɔ aw y'a la kabako yɔrɔ ye min ye adamaden b'a dɔn k'a fɔ ko in ye ala ka ko de diko ka ko tɛ ala ka ko don document in farala ɲɔgɔn kan ka n'a di ma nin misiri in de kɔnɔ ne tilala juma seli la ka don sonin kɔnɔ k'an sigi document in nana don kan n ye document in lajɛ o kɔfɛ n yɛrɛ y'a tɔ ɲɛɲini n nana sɔrɔ hakika de bɛ n bolo siga tɛ min na min tɛ se ka sɔsɔ n bolo dara a kisɛ ne bɛ wuli waati min ka kulekan bɔ o y'a sɔrɔ document in fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo non je suis responsable pour aller n ka taa n sigi ka kuma fɔ n tɛ min bɔ yɔrɔ dɔn non ne bɛ se ka silamɛw dɔgɔya ka kɛ o hakɛ la wa ne y'a convention min n'o bɛ ministère de l'éducation ani groupe convention yɛrɛ fɔlɔ kumakan min b'a la kumakan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ les deux parties s'engagent o de bɛ kuma in na parti fila in b'u engager ne pas divulguer les confidentialités fɛn o fɛn ye gundo ko ye n'o bɛ papier in na a kana bɔ kɛnɛ ma o yɛrɛ bɛ convention in kɔnɔ a bɛ u y'a signé a bɛ n bolo ɔ min fɔra f'an ka n'o fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye mais kuma in bamanankan yɛrɛ ye o de ye bolitigɛniya in b'a la nɛgɛkɔrɔsigi ko kuma b'a la kɔnɔtiɲɛ kumaw b'a la relation amoureuse amicale sentimentale je ne sais quoi a kow ka ca romantique mɔgɔ min n'i b'i yɛrɛ bonya fɛn dɔw bɛ yen i t'a dɔn ekɔli karamɔgɔ bɛ se ka jɔ i ka kalandenw ɲɛna cogo di ko e n'u bɛ nin debati non parce que kuma in fɔra min ye ministre ye taa ni ministre ne n'a ka ɲɔgɔn ye parce que olu de ye ko in kɛ mankan ye min yɛrɛ ye directeur national min bɛ pédagogie la n b'a dɔn a bɛ n dɔn mɔgɔya yɛrɛ bɛ n'a cɛ o ni groupe pivot farala ɲɔgɔn kan ka taa haut conseil la ka taa n sɔrɔ yen o taara ni kuma ye kuma in daminɛnen ne y'a jiru la k'a fɔ ne bɛ ka kuma min f'aw ɲɛna dala kuma tɛ koyi j'ai toute la documentation fɛn o fɛn bɛ nin ko in kun kan a bɛɛ bɛ n bolo aw ka partenaires ye maa minnu ye n'o ye hollandais ye muso min bɛ yen min qui est expert a bɛ fɛn min ci aw ma email la a copie bɛ n bolo o fɔr'u ye waati min u wɔsilen sigira mais nin bɛɛ kɔfɛ le ministre de l'éducation taara télé la taara radio la taara fɛnw la non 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 i ko ko kun ka kan ka taa ne fɛ yen ka taa ne ɲininka i ko bɛ bɔ cogo di ka nin kuma ninnu fɔ mais nin ye fɛn minnu ye protégé de don et cetera et cetera mais an yɛrɛ k'an to écoledenya la neuvième la an tun bɛ nin fɛn dɔ les parties génitales an tun b'o kalan an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan ne ko non sur le ministre à Coco 74 à EDF, 74, moi j'étais déjà enseignant. Déjà enseignant.
enseignant très tôt, très jeune, imam très jeune. Je suis le doyen des imams à Bamako. Je ne suis pas le plus âgé, mais je suis le plus ancien dans la fonction. Même il faut mot chérir mon bardon. Voilà, même il faut bardon. Pour faire pour ma tête. Wa saninga la bofana conséquence min bala bardon. Manipulation min bina ke ko ina bardon. Fem min bina kwa la bardon. Diko be wuli kan kuma in bo parce que bi ani be kamali o kuma in bina ko mo don. J'ai mesuré toutes les conséquences. Lambe pelajelen korodo ni ne kan do kamapu kala jampa kala kira jampa kaslamau jampa no et puis ils ont la mémoire un peu, j'allais dire courte. Je ne voulais pas exprimer ce terme. Je sais pas, parce qu'il y en a pas au quotidien. Ils ont la mémoire, je vais dire courte. Parce que, oh, il y en a mis. Alpha Omar Konari, alors président de la République. Alpha était un collègue. On dirait d'où? On dirait d'où? Nga, 2000 nous, pour ça tombe pour 2000 pétés. Ka autorisation gouvernement, c'est un certain fané, c'est un militaire. Allez de autorisation de Baptistou Makou Kaka écrivit d'Ojo, Tomboutou, ni boire aéroport là, ça dit qu'il y a des groupes. Je dis, mais c'est une provocation. Tombouctou est une ville sainte religieuse musulmane. La ville de 333 saints. Quand il m'a la oué, quand la main dans la corobode. Ni pour les cambos. Pour les cambinats, je les ramène à Alpha Omar. Nous mettons nous dans le commandant au bar accident. Au don, il y a Ibrahim Ouattara Keïta, le premier ministre. Boubé Kelingele, il y a la sécurité d'État là. Ne Boubé Chi, Alpha, Ngoïka pour Alpha, ni mim bleu lui na madame la ne de Wulika, Ndo. Ngakanga min Kembo. N'est allé à la radio islamique là. Sans l'autorisation du bureau de la MIPI, au don Gama, au conseil pays. N'est pas rentré à la radio là. Quand la main ouverte, nous canons. Anga yele kuluba. Kafiri kemimbe anga tan disida disila. Akuma kole. Yamana wulila kajo ala kahina sada samakela ale de kumbe intérieur là. Oya mi fi bureau bela jene wele andara fi. Ko naw be ta kana di ko to aw mode ala kata. Andara ngat ko robo ala kahinuna. Laaj modi sila bagaran ko ya te yuba subule mi mekle ansigile ala ka ya kuma. Ala ka ya kuma. Ansigile sada e kuma bonga bi. Beyi mak ati makuma ne kuma ni ne ko monsieur le ministre kuma min fora ami fi bureau central bureau ma réunion ke amma bianka ka ko kuma mun fora ne de ya ko nya ko je suis saint d'esprit ma fen kunu ma fen mi ma bon haglika. Et j'assume entièrement la responsabilité. Nimin beke chokoroba uto kata ay gardu welu kanamne. Agono digo ni kuma seni masai refana ba don bon vraiment
bon e kɔni kana i to kana bɔ ka se nin hakɛ la bon bref an y'o kuma in bila o kɛra yan génération dɔw bɛ yen peut-être olu t'o kalama il est bon qu'on fait un rappel pour que mɔgɔw k'a faamu k'a dɔn cɛ dɔ in yɛrɛ ɲumanna ko kɛlɛko tɛ mais ni kɔlɔsɛ voilà ni kɛlɛko tɛ ka ban donc an le rappelle que mɔgɔw k'a faamu kɛlɛko tɛ Ahmad Toumani Touré a ka code ko nana o y'a sɔrɔ code ko in an ye san 10 de kɛ atelier tɛ atelier k'a fɔ ale de tun b'a piloter an taara Selinge an taara yen fɛ yɔrɔ yɔrɔ a laban o y'a bɔ kafo bolo ministère y'a ta ministère de la femme et de l'enfant c'est à voir le tour olu y'o ta o y'anw don commission na concertation nationale régionale kɛra synthèse nationale kɛra anw yɛrɛ ka mɔgɔw tun b'a commission na u tun b'a ɲɛmɔgɔyaw la an n'u bɛnna ko k'o kan san 10 kɔfɛ u nana fɛn in bɔ ka taa n'a ye assemblée la a ka d'u ye cogo min na u y'a kɛ ten fɛn kelen ma sɔrɔ a la silamɛw mago bɛ min na n'a kɛra o kɛlen o don y'a sɔrɔ ne bɛ haut conseil la n ye président ye point 10 b'a la min ni anw ka diinɛ tɛ ɲɔgɔn ta an'an danbe tɛ ɲɔgɔn ta ne y'o point 10 in fara ɲɔgɔn kan ka audience ɲini Amadu Tumani fɛ ka taa Kuluba ka taa sɔrɔ yen nkamani a ɲini jɔnkunda fɛ n'a ka sigi an ka fɛɛrɛ ɲini nin na a kana kɛ kɛlɛ ye parce que nin ne tɛ se k'a kunu ayi n tɛ se n b'a labɔ dɛ n teri don n balima don an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ yɔrɔ kelen an bɛ kumakan kelenw fɔ an bɛ filakan fɔ an bɛ kɔrɔbɔrɔkan fɔ an b'a bɛɛ fɔ Amadu ni n'a ye ɲɔgɔn ye an bɛ denmisɛnnin tulokɛ de kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n taara sɛgɛrɛ n ko n t'a fɛ ko ka kɛ mankan ye nka bilahi n'a ma yɛlɛmɛ n t'a kulu n bɛ jɔ n'a ye o ma sɔn a kɛra min ye a kɛra bɛɛ ɲɛna ni anw y'o kɛ ni nin nana bi an bɛ koli k'o kɛ wa mɔgɔ ka interprétation ani ka kuma ni a bɛ président contour la wala a t'a contour la olu bɛ ɲɔgɔn ye sɔrɔ la wa ne tɛ maa contour la contour tɛ ni nin kɛ non parce que o ye kuma caman caman fɔ a tun bɛ bɔnzo fise de la a bɔra o la o de y'a to a furunen don a kɛ non il raconte leur vie bɔnzo fise min kɛra n ko Mali assemblée nationale de ye politique générale déclaration de politique générale ka a voté k'a kɛ loi ye arrêté ka sɔrɔ ka kɛ premier ministre fɛ ka ne nommé o la a ye t'u ɲininka n'a y'a sɔrɔ o arrêté o y'a bɔ a ma u ye wele k'a fɔ n ye walima u ye lettre ci ma k'a fɔ n ɲɛna a ma kɛ o cɛ kelen premier ministre ye ne ko a ma ko ne wasara parce que ne tɛ se ka n jɔ critiquer leur gestion k'a fɔ ne n'u tɛ d'accord o la n ka tila ka taa collaborer n'u ye non hɔrɔnya tɛ sɔn o ma o i ni maa min tɛ ye cogo kelen na i y'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'a mɛn aw bɛ se ka collaborer cogo di n'o tɛ hali n bɛ yɔrɔ min na bi o ma na ni papier ye o ma fɛn fɔ n ye ne b'a fɛn fɛn on a arrêté on a mis fin et moi-même non pas du tout maa minnu bɛ nin jarama ne tɛ kuma u fɛ o non parce que ne b'a dɛmɛ min na bonzo fisi a bɛ diɲɛ diyan ne t'a wari bɔ la primature que j'ai accepté min kɛra primature de y'a géré n ye sorti hakɛ min kɛ o bɛ bɛn hakɛ min ma olu de y'a fɔ k'a fɔ ko a ka kɛ tan o ko banna an tɛmɛn'o la donc moi ça ne m'inquiète pas
o bɛ taa o manipuler o kuma ko t'o di maa wɛrɛw ma ko taa sigi arajow la u ka di ko lagosi n'a ye c'est pas un problème ça mais ni an karamɔgɔ ye min fɔ an bɛ nin kɛlɛ kɛ nin kɛlɛ an bɛ nin kɛlɛ kɛ Amadu Kumani Ture bɔra télé de la a ko n ye code in segi a ye une seconde lecture a ye discours de kɛ solennellement mun bɛ ninnu bali k'o kɛ olu ka bon o ma wa n'a ma kɛ an k'a dɔn diɲɛ ka seereya Ala n'a ka mɛlɛkɛw tɛmɛnen kɔ diɲɛmaw ka seereya n'a ma kɛ min bɛ bɔ a la a tɛ lakali ye i b'a ye Ala de ye u labila nin ka bɔ kɛnɛ kan c'est grave c'est extrêmement grave ninnu ka kumakan an'u kalikan an'u fiɲɛkan n'Ala nana nin labɔ o ye kabako ye dɛ nin y'a binna yɔrɔ ye nka caman bɛ jamana in kɔnɔ o fana ye diinɛ de ye o fana ye diinɛ de ye o mɔgɔw ka hakɛ min bɛ jamana in kɔnɔ adamadenw y'u ni bɔ ka joli bɔ min kama ka duloki bɔ k'u ɲɛsin saaruw ni fɛn wɛrɛw ma jango laadiriya ni tilennenya ani hɛrɛ min ka na o min fɔra maaw ye k'u nɛgɛ n'a ma bɔ a sara mais ces gens-là ils doivent rendre des comptes anw ka kan ka ninnu to yen peuple ka kan k'u to yen cogo di u ka taa u da nɛmɛ ten non o man kan ka kɛ o man kan ka kɛ jamana in bɛ lahalaya min na bi o ye complot min urgi jamana kɔrɔnyanfan k'o ban o ni ninnu bɛnn'a la a b'u bolo yen n'a ka d'u ye cogo min na u k'a kɛ ten min ye camancɛ ye u ye kawo bila yen ka siyaw bila maa minnu kabini Ala k'u da u bɛ ɲɔgɔn kan sigiɲɔgɔnya ni balimaya ani hɛrɛ la k'olu kɔ di ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn faa les préoccupés là-bas o kuma u bɛ gazi ni a tɔ u b'o kɛ ka anw mara yan voilà gazi bɛ kɛ ka anw mara yan tɔ ninnu k'u ye wasa don ɲɔgɔn na fan dɔ in u y'o to maa tɔ ninnu bolo non kali komi n'a y'a sɔrɔ hakilima tɛ jamana in kɔnɔ tuguni ko dɔnna tɛ jamana in kɔnɔ tuguni ni kuma kɛra non mais Diko on le connaît lui vraiment oui Mahmoud je le connais mais comme si les autres ne vous connaissent pas aw bɛ mɔgɔw dɔn i n'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ t'aw dɔn wa an b'aw dɔn o ye kuma min fɔ butade min kɛra primature la ɲɔgɔnya in sen fɛ moi je le dis très clairement et solennellement n tɛ n da tugu k'a fɔ n tɛ a don bɔrɔ fana k'a fɔ Soumaïlou Boubé Maïga a ye kuma min fɔ non bon vraiment moi-même je suis membre fondateur du Haut Conseil. Nous on n'a pas créé le Haut Conseil pour venir s'opposer au gouvernement, on l'a créé pour que ça puisse nous accompagner, nous conseiller. Non, écoute. Non. Oh, mais malheureusement pour eux, il y a pas pourquoi. Au conseil de la sécurité,
jama bɛɛ ko ko Diko ka kɛ président ye Alpha ko ayi a kana sɔn nin kɛ k'a ye 2008 jama bɛɛ ko Diko ka kɛ président ye Ala ka hinɛ ka funɛ na a dalen bɛ lahara a ye Modi Sila wele Ala ka hinɛ na ka Saka Traoré wele o bɛ balo la ɔhɔ an bɛ min ɲini aw fɛ a y'a lajɛ hali bi n'aw bɛ se ka président kɔrɔ in to a nɔ na a ka Diko ko in bɔ a la a ye Diko ko in bɔ a la u ye n wele n ka mɔgɔ dɔ bɛ yan a b'an kɛrɛfɛ yan n bɛnkɛ dɔ don a bɛ ministère la gouverneur kɔrɔ don Alhaji Modibo Sidibé a bɛ yan a tulo bɛ n kan na a nana a ma su fɛ de a ko an ka maa ninnu bɛ siri ɲɛ dɛ e bɛ se ka mun kɛ k'u rassurer n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la e ka kɛ président ye a man d'u ye koyi n k'u bɛ siran ɲɛ min kɔsɔn u b'o dɔn ne yɛrɛ b'o dɔn an b'o kɛnɛw de kan an b'o kɛnɛw de kan an b'o kɛnɛw de kan nin ko k'ulu ma opposé créé pour que a ka opposé u la mais u y'a créé de pour que a ka opposé silamɛya la oui a kana opposé olu la mais a ka opposé silamɛya la o conseil ne tɛ sigi a kunna tant que ne de b'a kunna ni Ala sɔnna a tɛ kɛ o kuma n bɛ kuma nɔgɔya jama min mɛnna sigi la n bɛ jama in fo ka tila ka jama in fo ka tila ka jama in fo hali bi أشرف الشرفاء أشرف الشرفاء ترفوك ترفي نعم ترفوك ترفي أبو كابو يدي أبو يبدأ لجني على ذات منين قوياتي كوي عليك كوي نيمين فو ngona be komi na ambola na te mina andola wanyafo ndeka ka Ala ka kul ngono ya ni Ala kono angunye ngania dota ni Ala ya Allah ke ngania yekme ni Ala ye sanwere injira na no janvier le 13 janvier avec un dimanche de ni le 13 mars le 22 janvier à la de la Kélina amé aslamé belagi ni wili aben ambe wele sey na kata munge ambe paranyon ka kata kule alala kala wele kada makasi kan yesi alama nimbala hukumu numba nga jamana yino halaki komu na sendo na nga jamana yino amin be ka te ani nga nya min dara ko ka akabati kololomi mola halakila alam se ka nga jamana tagala tugo jolimi be ka bo nga jamana yin samanjala dusukumu mun fole me nyongo kala wele kapule alala jamana fam bela jelim fe ka ni ala fe ala ka andem aka du fu fara nyonga min kele bambali ni joli min beta boanga jamana ko ala ka jom bara in ya anyata bara in bonye anyi moya ako bela jeli ako tigia ala ka temene ngo ni ala sona amba kalfa ma minna o ya ashara bi turafa amma ni ala fe
ala ka kɛnɛya d'an ma ala k'an mangɔrɔ nin don in ala k'an dɛmɛ an yɛrɛ ka taa nɔfɛ a ka na n'a bɛ na don min an ka mɔgɔ miliyɔn bɔ ka taa kunbɛn an ka miliyɔn bɔ ka taa kunbɛn ni ala sɔnna ni ala jɛna n'a ye insha Allah n y'a fɔ cogo min an bɛna s'an ma ka ko in bonya ka taa jira a la ni tan ni saba in ma bɔ o kuma ni 13 ma se ka bɔ le 22 ni ala sɔnna ka ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an kanda ala k'an laban ɲɛ an ka jamana ala k'a basigi ala k'a hɛrɛ caya ala ka fitina bɔ jamana in ya rabbi ala ka fitina bɔ jamana in fitina ka ca dɛ fitina dɔw bɛ fitina dɔw wolo de anw ka jamana fitina dɔ de y'a wolo c'est la mauvaise gouvernance qui nous a conduit à une situation de non-gouvernance. C'est mauvaise fana o fana ka fisa ni nɔɔni jamana a labilala a tora bajanbilaya la o de nana wolo nin bɛɛ la ko o ko bɛ jamana in kɔnɔ bi marako juguya ni labilali min kɛra jamana marabaw fɛ o de ye jamana taama c'est un processus min n'o y'a kɛ k'a tugutugu ɲɔgɔn kɔ fo jamana nana dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ et aujourd'hui nous sommes devant le spectacle bi jamana binna nka maliyɛnw ma bi anw ka hɔrɔnya ma bi an danbe ma bi ayi n dalen b'a la tile fila in na n ye min mɛn tulo la jamana a fan bɛɛ lajɛlen taabolo de ba jamana kɔnɔ ni jamana kɔnɔ jamanadenw bɛ ŋunana ŋunɛ bɛ maaw la mais ni ala sɔnna a bɛ bɔ n ko tellement ka jugu a ye taa ɲamana maa tɛmɛ yirikaw de bɛ ɲamana galibal la u bɛ komi baganw siyɔrɔ t'u bolo taayɔrɔ t'u la dumuni t'u bolo foyi t'u bolo ne yɛrɛ ye premier ministre wele ne ko a ma ko fɛn min bɛ ɲamana i taara a lajɛ wa oui on va envoyer quelqu'un ça ne va pas partir o kɔfɛ n taara a lajɛ foyi ma kɛ olu t'o temps sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn neutraliser min na u hakili tɛ o la o filɛ ne ye nin ye jamanadenw ye minnu bɛ réfugié ka na Bamakɔ yan galibal parc min ni baganw b'a kɔnɔ olu bɛ yen de walahi u bɛ yen dɔwɛrɛ tɛ koyi ko fulaw don u ye nin kɛ fulaw don dama o b'a to baw b'an ban wa a tɛ sabali ayi non et puis ka fɛn in don ɲɔgɔn na ka amalgame créer k'a dabɔ a kama k'o entretenir créer l'amalgame et l'entretenir mɔgɔ bɛ amalgame créer mais il t'a entretenir mais ils ont créé l'amalgame et l'entretenir anw tun bɛ yan ni télé tɛna yɛlɛmɛ ka k'o ye o slogan ye tout Touareg ne va revenir, il ne faut pas faire l'amalgame, il ne faut pas comprendre. Yo, mais il y a Akaboa. D'abord, tout le monde n'est pas djihadiste. Yo, mais parce qu'ils veulent entretenir l'amalgame pour des agendas qui leur sont propres. Mais, histoire bien. Mais à la fin, histoire bien. Ah bien. Il est mingue, il vit Dogo, il vit. Yaro dita yi mɛ nga wallahi ala bɛ tila k'i yira i tɛ bɔ diɲɛ in kɔnɔ abada i sugu yɛrɛ ye min ye ni ala m'o yira maaw la o de ye ala ye
amani na Allah ya rabbi Allah kan sutura Allah kan ga jama'an barki Allah kan jama'an hereta Allah kan Allah ke damma kuma ambe fere ke ka do uge ka jama'an labla ni kuma min ko man ki do mesegi kuma kelinta mani bela jelen kata anga tani basigi anga tani hakili sigi maka na fen kari mo kana fen burja mo kana mo nini anga ta ni ala kona ni here parce que mo il veut nous pousser à la faute voilà tu tout souvent ka kodo ke au ka fen do voilà on va faire quelque chose de blé non il est suffisamment responsable pour nous pousser à la faute ande ta côté là na me min ke domine o te ke potier ay o te ke potier o be ke ka nyadi ala kan ben sawa okma kedi buuya buye ka tide minnana ambe bunyi masigi te ka tega amma ale ka do ke ka jamal labla يا من يجيب كل من دعاه اصلح امور المسلمين اجمعين واصلح مسائل النظام المسلمين يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه اصلح امور المسلمين اجمعين واصلح مسائل الغلاة المعتدين يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه اصلح امور المسلمين اجمعين واصلح مسائل الغلاة المعتدين بشيخنا حماه الله واصطفاه الشاكر اياه ثم هداه ربه واجتباه ومن يفيده رضا سقاه اجزه عنا باعظم الجزاء يا من يجيب الرزاء وتسقنا من سبه بكثير طاهر الزلال من رحيق المسلم وصل قدر المصطفى عليه واله وصحبه والمرسلين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تلف رجل نتا رجل دم يا تم بلا بوتي کو